Abu Safna Jara, Duga ko Jabira, Neduga na Jabira, ma kelenga danga Abu Ote Foike, Aratu Nura FM, Bikononton and Nani, Tommy Murmuru Duru, Amela Selike, Nuatina, Kabo Jala Project Kunmani Uradala, Willisra, 76, 33, 43, 03, Abana, Murala Bangai, Angata, Angagoshi, Akai. Abu Srajanta ma dabo ama ini kanumbani de meboko fe uka dugo uka asurdu usabiganya iraka foko sangan wati bela dilena sira inga gelen foka foko aka gele Abu Safna Jara fe jumene ba atigeli ku noya utita abada dugo ko ore kum kon lambe dugo ini kanumba bela dilena munyo kuma fane Abu Safna Jara gaba burundu na le boli da kono kaba o ya taleni e mano ka famia ne kuma faratile mun boranda kono uka blamu demsene minangono wa kabla film ne kono ameta nangala sono le pays ne be mbolo do me bonaye munye Boubacar Guindo burema Guindo dogna ke akumara abu ako alibito sira anga sebokoro ga affaire mumbe na be 49 militaire ivoirien nanga jamana marabaw ya ira ka foko mercenaire do e ko sigata la ko ni gardiga kura dile ngoy gardiga mun na be ka sababu ye foka be obiseka na on ko refa jamana ni nyonjela la tugumna munye burema Guindo ayira ka foko mu délégation bele c'est des ko ni kelemme ko wuli ni watina e Abu Safna Jara ku bena tu on fait Bamako konala délégation ina ibena ka foko mu nye for yasimbe na le ko fora ate togo masake ota ko fo nana ado akufo o ye gana masake aninga ta fara munya adama baroka adama baro ale ko ni am domna kombi ale be gambi kuna Abu Safna Jara ni ma saban na kunte dore ferani dabali be siga sigi senga tukum na sorosi binani ane wora muno bambule nango mercenaire Abu Safna Jara ni sorosi binani ane wora bolo be siga bo ukana tukum na ko na kunte dore ko na kunyo uye oro kum konala ko ni mission kerengere ne mu flene ne sida ko ni kelenga blakana Abu Safna Jara ko ni mena ke garjiga kuraye wala samunye foka be o be siga na onni ankere fe jamana te tukum na be ko fa jamana akufo burema gidu akodi ayira ka fo ni ya jete mena kalaje munye sida we Abu Safna Jara alera kunye position ta kuina kuy wa kunye demeta ni nga ko fa jamana ku ushigare kanya sini sorosi binani ane kononton o ka kibarama o kum kona la ayira ka fo ku bena délégation bele ni ko uli délégation munu bena Bamako wa munye ndakunte dore usabuga munye sida we ni ya jete mena kalaje uye la jere munge États-Unis ko fe na be New York ko fo o la jere kene ka munye sida o maw ayira ka fo ni sorosi binani ane wora muno oba ambula me domna kombi kabi jouer kalo clétan Abu Safna Jara munye sida wo konin ka la jere kene ka États-Unis ko fe ayira ka fo ko ni fenye fe munate beuma abada wa ba ko konin ka konane ko sobe ko anga maraba flaka ni mamun nata wa ba ni anga maraba fe ko feren dabali bala jelenke ko kan surasinu nunka abla jona ko munye ni surasinu nu ko aka blasan condition ibena ka fo ko munye sida we la jere mun ka États-Unis ko fe Abu Safna Jara ni la jere ulla ni kanika oro ko mun kono la ayira ka fo ko bena délégation bele ko wuli délégation mun no obena kuma munye anga jamana maraba ko fe ni ko yin abseka sigi senga to muna Abu Safna Jara wati muna munye sida o mawu ka déclaration ko ke ko nganga na munye tarata temene anga jamana maraba ko yaira ka fo na manya ka fo ko ni koro fo ni fula au da konata au ko ni yaira ka fo ko abena tarata do ga anga tina sega o bismillah ka be tarata ma anga jamana maraba ko yaira ka fo on be sega o bismillah ka be do muma alamsa wal majuma Abu Safna Jara ibena ka fo ko o kum konala nana ka fo ko sida o mawi ala ni ka fo kuna akera otuga ko sigata la ko munya alamsa ko ni ku ubena anga jamana o konala Abu Safna Jara ni yo ko njate mena kalaje yani sida o ko ni ubuka la jere nge muye États-Unis ko fe anga jamana mara ko yula som kusobe ka yula ka fo ni affaire muye no be sura sibinani ane ko ronton ko fo abe jamana ni jamana de che wa me dom na kombi akko abe kiri buna kun keneka aye ferani dabali bala jilenke akli kana nyami akola de akana flini koina na ye flani koina Abu Safna Jara sikata la ko abe gela ko so anga jamana marabagaw yanu beni la jerenke uye kangardake kanya simu ye sira woma Abu Safna Jara mu ye shibanto ate la dilikan ko lame oro kum konala ale anga jamana ministre mumbe na le ka barane sino ani jamana wora ko nyona bolima kanya shi ni cheba sabaka nalima anga jamana kono ale ya ira ka fo
ko mun ye Mali ye an ka jamana kɔni ko a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen wa an yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ dabali sigi sen kan mun ye fɔ ka bɛɛ o bɛ se ka na an ni an kɛrɛfɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na n'o bɛ Côte d'Ivoire jamana ko fɔ ko nka ko CEDEAO maaw k'a dɔn n'u nakun ye k'a fɔ k'u bɛ na anw gɛrɛntɛrɛ ta ka anw sɛgɛrɛ ka na fɛn ne ta diyagoya ko an k'o baara kɛ u ka dɔn k'a fɔ ko Mali t'o ye bilen dɛ wa o ye fɛn min ye n'u nakun y'o ye Abu Safinɛ Jara Abdoulaye Diop y'a yir'u la k'a fɔ k'o ye fɛn ye fɛn mun n'an tɛna jɛn n'a ye abada wa an tɛna jɛn n'a ye sini o hukumu kɔnɔna la Abdoulaye Diop mun y'an ka ministre des affaires étrangères Abu Safinɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO olu ye fankelen lamɛn nin ko in na mun ye Côte d'Ivoire kaw olu y'u lamɛn nin ko in na nka mun ye bingali taara ka anw yɛrɛ mun sɛgɛrɛ aw ma anw lamɛn aw bɛ tila ka taa fɔ k'a bɛ taa décision wɛrɛ ta cogo di Abu Safinɛ Jara k'o ye fɛn ye fɛn mun n'an tɛ jɛn n'a ye bi wa anw tɛ jɛn n'a ye sini Abdoulaye Diop a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko jamana in kɔni n'o bɛ ba Maliba ko fɔ anw ma dɔ wɛrɛ ɲini aw fɛ mun ye anw ka bonya bɛɛ lajɛlen ka an ka jamana ka a bonya an ka laɲini ye fɛn min ye ko bɛɛ lajɛlen ka to o sira fɛ ni maa mun de ko k'i to sira fɛ Abu Safinɛ Jara i fumalika mun ye Abdoulaye Diop a kɔni ye nin kɔrɔfɔ in ka a sɛlɛ yanni CEDEAO maaw ka nin délégation kɔni ko a bɛ na Bamako Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye CEDEAO maaw ye Abu Safinɛ Jara siga t'a la u bɛ na bi anw fɛ yan alamisa don in na i bɛ na ye k'a fɔ ko nɛgɛ ɲɛ 10 o mana sanga 30 sɔrɔ sɔɔni mun y'u ka pankuru ye Abu Safinɛ Jara ko a bɛ sun mun ye an ka aéroport international Modibo Keita a kɔnɔna la président saba mun ye Adama Barrow Gambi ani ka taa fara mun ye Nana Addo Akufo-Addo Ghana président t'ale wa ani Faure Gnassingbé Togo Abu Safinɛ Jara waati tɛmɛnenw na a yira k'a fɔ ko mun ye Macky Sall ale kun kan ka ye taama in na nga mun ye kibaruya laban sɔrɔ la k'a fɔ ko mun ye Macky Sall a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna ye taama in na ale ka ministère des affaires étrangères kɔni y'o kunnafoni k'o di anw marabagaw ma Patrick Baka fana dɔ bɛ Burema Guino ko fɔ a ko nin laɲini mun kɔni na a talen filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara ko nin bɛ kɛ sababu ye mun ye fɔ ka bɛn k'o bɛ se ka na anw ni Côte d'Ivoire jamana cɛ bɛn bɛ se ka na anw ni Côte d'Ivoire jamana cɛ o sababu kɛ nin taama in na i bɛ na ye k'a fɔ ko maa dɔ b'a la waati tɛmɛnenw na o ye wulikajɔ caman k'o kɛ a ye cɛsiri caman k'o kɛ walasa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na anw ni Côte d'Ivoire jamana tɛ jɔ cogo min na o tɛ dɔwɛrɛ ye o de mun ye Togo masakɛ ye n'o bɛ Faure Gnassingbé ko fɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Faure Gnassingbé a yɛrɛ wulikajɔ caman kɛ waati tɛmɛnenw na walasa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na anw ni Côte d'Ivoire cɛ Faure Gnassingbé a y'a yira k'a fɔ ko nin ye gɛlɛya mun ye Abu Safinɛ Jara ko nin gɛlɛya ko an farafindenw dama an bɛ se ka nin ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛla la Abu Safinɛ Jara mun ye dɔn yɛrɛ bɛna yɛlɛma waati jumɛn ni ɲɛma kɔrɔ ni hakili b'a la waati tɛmɛnenw na ko in gɛlɛya in bɛ jamana ni jamana de cɛ nka mun ye Côte d'Ivoire jamana Abu Safinɛ Jara Alassane Dramane Ouattara a n'a ka gouvernement y'u pulukutu ka taa mun ye ka taa gɛlɛya in ka taa da mun ye Nations Unies maaw ɲɛkɔrɔ Abu Safinɛ Jara k'abu y'o kɛ Abu Safinɛ Jara o de nana sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye ko in na waati in kɔni na duuru bɛ ka fɔ bala bɛ ka fɔ walasa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nka an ka jamana premier ministre par intérim n'o de bɛ colonel Abdoulaye Mayiga n'o ba ale ko fɔ a y'a yira k'a fɔ an kɔni bɛ don min na ko bi siga t'a la ko mun ye jamana mission belebele mun n'o bɛ ka na walasa mun ye fara ɲuman bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogo min na k'a fɔ k'u bɛna leçon de di anw ma wa Abu Safinɛ Jara u k'a dɔn k'o tɛ yen dɛ an ka ministre mun bɛ ne an ka premier ministre par intérim ale y'o kɔrɔfɔ k'o sɛlɛ a y'a yira k'a fɔ k'a bɛna leçon de di anw ma Abu Safinɛ Jara o kuma kɔni t'a la wa a k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ in bɛ taabolo min kan bi Abu Safinɛ Jara ko wɛrɛ ma fɔ koyi Côte d'Ivoire kaw ka jɛn n'a ye k'a fɔ ko sɔrɔdasi 40 ani 6 minnu b'an fɛ yan an ko maa minnu ma ko mercenaires u nacogo ma ɲɛ bi u nacogo ma ɲɛ sini ko n'u jɛnna n'o ye Abu Safinɛ Jara kɔrɔfɔ banna pewu nka n'u ma jɛn n'o ye Abu Safinɛ Jara baara in bɛ gɛlɛya mun ye an ka ministre n'a bɛ premier ministre ko fɔ par intérim colonel Abdoulaye Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ miirina ni hakilina mun de bɛ ale la o sababu kɛ Assimi y'a dɔn k'a fɔ ko maliden caman de bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna la maliden caman de bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen o de hukumu kɔnɔna la a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Abu Safinɛ Jara fɔ ka bɛn o bɛ se ka na an ni Côte d'Ivoire cɛ cogo min na nka fɛn min kɔni jɛlen don Abu Safinɛ Jara Côte d'Ivoire kaw ka jɛn n'a ye Abu Safinɛ Jara k'a fɔ ko majɛ yera ko la i n'a fɔ u kun y'a fɔ cogo min na Togokaw fɛ yen majɛw yɛrɛ ko la kosɛbɛ dɛ majɛw caman de yɛrɛ ko ayi m'olu yɛrɛ yɛrɛ ko ni Togokaw fɛ yen ka tila k'u jija Gallo kan waati laban in na a ka gɛlɛn dɛ aw yɛrɛ y'a yɛrɛ ko ni Togokaw fɛ yen ko mun ye majɛ kɛra ko in na k'o kɛra n'a tilala k'o ta ka taa n'o ye Nations Unies maaw ɲɛkɔrɔ ka taa ko tɔ yuguba ka taa bɛɛ yuguba ye k'a tɔ juguya ka bila a filɛ ka mɔgɔ bila ka na a banna dɛ walahi
ala ka ɲɛka d'a ma Amina rabi. kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le pays ale kɔnɔna la Ayiwa. Burema Gindo dɔgɔnɔkɛ ale sabanikɛla Abu i bonya o b'a la ayiwa bete an bɛ dugawu de kɛ ala ka jisuma kɛ nin ko in fura ye Ami. i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'o bila ne bɛ n bolo don A gosi. yanni n k'an bolo don i k'a dɔn k'a fɔ bamananw bɛ a kuma dɔ fɔ Awɔ kɛ. i k'a dɔn k'a fɔ ni sogo n'ale ma jigin a bɛɛ bɛ miɲɛtɔ e ko ale tɛna yɛlɛ An bɛ yɛlɛ dɛ. an ko i b'a a kumana soir de bamakɔ kɔnɔ a ko di. a ko i k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i da bɔra kɔrɔfɔ kelen min na sisan n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ délégation belebele min ni u kan ka cun anw fɛ yan bamakɔ Awɔ. i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ kaɲa 10 ani tɛmɛnen ni sanga 30 waatiw ye Awɔ. n y'a dɔn k'a fɔ o n'a kɛ nin waati yɛrɛw ye Kosɛbɛ. kuma i k'a dɔn k'a fɔ o délégation min ni u kan ka cun anw fɛ yan bamakɔ Umaru Angoyiba a ko i k'a dɔn k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabi waati dɔ la Kosɛbɛ. bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin surasi 46 in na Awɔ. a kɔrɔfɔw kan i k'a dɔn k'a fɔ ko a sɛbɛ ji jalen bɛ Kosɛbɛ. i k'a dɔn k'a fɔ a kan ka taa gun o gun na i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ in ko a sɛbɛ sama bɛ ka se o gun bɛɛ lajɛlen na Kosɛbɛ. i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a y'a yira k'a fɔ nin cɛ saba min ni u natɔ filɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya masakɛ saba min ni olu bɛ bɔ u ka jamana kɔnɔ ka na Awɔ. i k'a dɔn k'a fɔ ko a dɔw la i k'a dɔn k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma ninnu ka nakun i k'a dɔn k'a fɔ ko u ma d'a la ni a bɛna kɛ fu ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kow bɛ ka taa yɔrɔ min na jɔnkɔnkala i k'a dɔn k'a fɔ ko o fɔli tɔ o man jan bilen Ayi. a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔnkɔnkala ko o sin bɛ ka fɔ sago ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara Ado. n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire ale masakɛ ye Ale don. i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a kun b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na anw ka jamana marabaaw hakaja ka u bolo tɔnɔmi k'a da u kɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko dictat A t'a n'o ye dɔn. i k'a dɔn k'a fɔ fanga ani kolo fisigi A tɛ ninnu i k'a dɔn k'a dɔn. fɔ k'o ta ka anw ka jamana marabaaw k'olu sɛgɛrɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ nin surasi 46 ye minnu ni olu tora olu bɛ se ka bila cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Umaru Angoyiba la Angoyiba. a ko nin kɔrɔfɔ min ni a fɔlen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya surasi 46 ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kuma sera gun bɛɛ lajɛlen kan k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabini kɔrɔfɔ in bɛ an ma damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ Awɔ. n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw marabaaw ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire a ɲɛmaaw ma Kosɛbɛ. ka kɔrɔfɔ in k'a doni dɔɔni dɔɔni min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka CEDEAO kanu o da sɛbɛ don a la Awɔ. a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba min bɛ yen n'o bɛ wele ko ONU a ka ja k'a dɔn ka olu bɛɛ lajɛlen ko o da don a la Awɔ. k'a kɔni yira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka marabaaw ninnu ye maa ye u t'a tu k'a nɛmu dɛ Abada. sabula i k'a dɔn k'a fɔ a ka ja anw ka maaw u bɛ ka bɔli laban minnu kɛ déclaration laban minnu bɛ ka kɛ u fɛ Awɔ. waati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ hali bi u bɛ u kumakan kan hali bi i k'a dɔn k'a fɔ u y'a bila yɔrɔ min na u ko i k'a dɔn k'a fɔ a tɛ bɔ yen dɛ A tɛ bɔ yen dɛ. Tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ surasi 46 i Kosɛbɛ. k'a dɔn k'a fɔ anw ka maaw u kɛtɔ tɛ k'u bolo bɔ u k'a dɔn nin waati in na Ye. sabula i k'a dɔn k'a fɔ olu ye min fɔ n'o ye ka danaya ta ka da u ka justice kan Awɔ. a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u na baara kɛ ni justice na baara kɛ i k'a dɔn k'a fɔ justice ale ka baara tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ koyi Umaru Angoyiba a ko i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni nin ko kelen ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ délégation ba min ni a bɛ sira lɔ ka na Kosɛbɛ. n'a kɛra cogo cogo ko ninnu na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ maa 40 ani maa 6 in i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka bila cogo min na cogo di? k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ ji kɔni a sɛbɛ jigin bɛ Alassane Dramane Ouattara Merci a don Nadu. ale ka tɔ la Awɔ. sabula i k'a dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara a boloma dagu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kan a i tɛmɛna k'a dɔn k'a fɔ ko anw ka ɲɛmaaw ko u ye vérité les 4 vérités Tiɲɛ naani. n'u y'a karasi a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen a na banna ne na don Ah. ne na don n ko in taara k'a yɛrɛ kamana gan de ko in taara k'u kamana de gan tulo b'a la ko in taara k'u de les 4 vérités ko in u y'a taara karasi fan bɛɛ fɛ ko in taara ka Alassane A banna. a ma sigi n'a ye o ayiwa o tuma Umaru Angoyiba Awɔ. a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Dramane Ouattara la Mali. n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire masakɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ a ɲɛna k'a fɔ ko jaa ko in a ka nɔgɔ cogo min na jaa ko in ma nɔgɔ ka se o sababu la sabula i k'a dɔn k'a fɔ bagabaga qualité sugu o sugu a bɛɛ lajɛlen taara k'i k'a dɔn k'a fɔ ka Mali ka a ɲɛmaaw k'u sɛgɛrɛ Kosɛbɛ. walasa i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se k'u bolo bɔ maa ninnu kan la cogo min na k'a yira la k'a fɔ diɲɛ ma don o don anw ka maa i k'a dɔn k'a fɔ anw ka maaw jɔ bɛ jɔyɔrɔ min na i k'a dɔn k'a fɔ u tɛ dɔwɛrɛ dɛ ni saya tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ma An to wa i k'a dɔ dɔn don. k'a fɔ ko toli bɛ anw ma dɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ waati o waati ni anw ka maaw bɔra a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ cɛjugu fɛn o fɛn m'a fɔ walasa ka anw ka maaw ka olu jasi i k'a dɔn k'a fɔ anw ka maaw bɛ fɛn fɔ min ka jugu ni u ta ye dɛ o tuma an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ fasiriba ni o ye Umaru Angoyiba ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ délégation min ni olu bɛ sira la ka na Kosɛbɛ. a ma kɛ cogo cogo i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye solution a bɛ se ka ta ko in kɔnɔ cogo min na jamana fila min filɛ nin ye ni o ye Côte d'Ivoire ani Mali a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ sira caman bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sira caman bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ ni gɛlɛya donna anw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko sigikafɔ ko o de bi a labaara koyi Awɔ. sigikafɔ ko o de bi kɛ sababu ye Kosɛbɛ. an ka se ka bɛn fɔli na nka min ye i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ye ko k'a doni nin cogo in na i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se fɔ diɲɛ tɔnba ma o tuma i k'a dɔn k'a fɔ ni deli yɛrɛ tɛ sa i k'a dɔn k'a fɔ ko anw segintɔ an tɛ an kɔ A banna. o tuma Fasiriba a y'a yira
yira k'a fɔ délégation min ni u bɛ an sira la délégation min ni u bɛ an sira la a dɔw la i k'a dɔn k'a fɔ ninnu b'a fɛ ka na deli k'a kɛ koyi min de i k'a dɔn k'a fɔ pression kɔni ko o bilara ka bɔ ko sa o kuma i k'a dɔn k'a fɔ deli kow de bɛ sen nɔ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ an sira la ka na i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni na fɛɛrɛ ni dabali bɛ lajɛlen tigɛ a ka jan deliw k'olu boloda walasa i k'a dɔn k'a fɔ surasi 46 in olu bɛ se ka bila cogo min na a kɔni yira la k'a fɔ délégation in n'u tuna an fɛ yan nɛgɛ kanɲɛ 10 a tɛmɛnen saga 30 waati ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na tigɛ u ni Asimi Goyita u ni faamaw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 la n'o ye 16h waati ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko délégation belebele u na segin ka taa u jabaw la an bɛ duwawu de kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fo ka bɛn a ka se ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na Masiri filɛ an ye min bɔ soir de Bamakɔ kɔnɔ Umar Angoyiba ale ka sɛbɛn don Abu le pays ma sama kura ye ka gɛrɛna Isa Jigiba kɛ a kumara hali bi dɔ fara dɔ fa Abu Safina Jara a b'a bugu wa a b'a caya mun ye affaire de 46 militaires ko maa minnu ma ko mercenaire Abu Safina Jara ko siga tɛ fɛn mun na i bɛna ye k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na cɛsiriw bɛ sen na mun ye Côte d'Ivoire masakɛ bolo walasa mun ye bolo kɔni a bɛ se ka bɔ ni sɔrɔsi 46 kan na cogo min na o de kun kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ k'u ye délégation belebele wuli kura ye délégation belebele wulila Abu Safina Jara k'u kunda ɲɔrɔ kan o bɛ taa jɔn de fɛ yen Abu Safina Jara ɲɔrɔ sirifikɛ n'o de bɛ Buya Hayidara kofɔ k'u bɛ taa sirifikɛ fɛ yen wala sirifikɛ bɛ se k'i da ɲuman kɔni k'o don nin ko in na cogo min na Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ ko nin délégation belebele ni Côte d'Ivoirekaw y'a lawuli siga t'a la ko kunun n'o bɛnna septembre kalo tile 28 ma nin délégation i bɛna ye k'a fɔ k'u kɔni k'u kun bɛ ɲɔrɔkaw fɛ yen délégation in na i bɛna ye k'a fɔ ko maa dɔ b'a la o ye Ali Kulubali Ali Kulubali ale yɛrɛ ye Alassane Dramane Ouattara ka conseil spécial ye wa mun ye ministre aran Abu Safina Jara a b'o de la kosɛbɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maliden minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan nin waati na olu fana caman Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ k'olu bɛ taama in na Abu Safina Jara n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye jɛkulu in n'o bɛ délégation kofɔ jɛkulu nakun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sen kan cogo min na mun ye ɲɔgɔn sirifikɛ n'o de bɛ Buya Hayidara n'o b'ale kofɔ a bɛ se k'i da ɲuman don nin ko in na cogo min na fo ka bɛn o bɛ se ka na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛla cogo min na n'o bɛ Côte d'Ivoire ani Mali o ko fɔ a ko nin délégation in na n bɛ segin a kan mun ye Alassane Dramane Ouattara Abu Safina Jara a ka conseil spécial maa mun yɛrɛ b'a naga kɔrɔla la Abu Safina Jara ko siga t'a la n'o ye Ali ye Ali Kulubali k'a bɛ taama in na o bɛ arande ministre la mun ye Côte d'Ivoire gouvernement o kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ ko maa do ani Alassane Dramane Ouattara k'u ka surun kosɛbɛ Fatirike b'a ka fɔ la a ko nin gɛlɛya min yɛrɛ n'a bɛ an ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safina Jara ko in yɛrɛ ko a nana yɛlɛma cogo jumɛn ko in yɛrɛ ko a yɛlɛma waati jumɛn a ko ni hakili b'a la a yira k'a fɔ ko mun ye nin gɛlɛya in ye ko jamana fila de don ko gɛlɛya in bɛ jamana fila de ni ɲɔgɔn cɛ Côte d'Ivoire ani Mali wa mun ye CEDEAO ye ani ka taa fara mun ye Nations Unies kan Abu Safina Jara ko aw kɔni gɛlɛya k'a to an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la an b'a ɲɛnabɔ ani ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ position ta Abu Safina Jara a kana mun ye jotigi k'o jalaki dɛ wa mun ye jalakitigi k'a fɔ k'a bɛ jo don o ma Abu Safina Jara k'o ye fɛn ye Mali kɔni ko a tɛna jɛn n'a ye abada o de kun kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko wulikajɔ k'o bilala sen kan Fɔri Yasin bɛ a ye wulikajɔ caman kɛ walasa sɔrɔsi 3 in muso 3 in ko bolo ko a bɛ se ka bɔ o kan cogo min na nka Abu Safina Jara waati min na mun ye Côte d'Ivoire marabagaw kɔni taara nin ko in ka taa da Nations Unies maaw ɲɛ kɔrɔ ani CEDEAO ye hakilinata min k'o sɛlɛ Abu Safina Jara k'o de kɛra sababu ye ka anw marabagaw k'u sɛbɛkɔrɔ dimi o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kɔrɔfɔ min bɛ ni Nations Unies secrétaire général n'o de ye Antonio Guterres ani ka taa fara mun ye Guinée Bissau o masakɛ n'o de bɛ Umar Sissoco Embalo kofɔ Abi Balo den Ami Balo den Abu Safina Jara bɛna ye k'a fɔ ko ale ye kɔrɔfɔ min ta ni ka an ka marabagaw k'u sɛgɛrɛ ka ɲɛsin ni sɔrɔsi 46 in ka lahala ma Abu Safina Jara ko a kɛra sababu ye a ye Mali marabagaw k'u sɛbɛkɔrɔ dimi o de hukumu kɔnɔ la mun y'an ka premier ministre par intérim n'o de bɛ colonel Abdoulaye Maïga ko ale kofɔ je répète encore dernière fois Abu Safina Jara mun ye 77e assemblée générale des Nations Unies o kɛnɛ fana kan Abu Safina Jara maa de ye dɔgɔlima ta k'an sɛgɛrɛ ni sɔrɔsi 46 in ni mercenaire ninnu ka lahala la i bɛna ye k'a fɔ ko min an y'a bɛɛ lajɛlen jaabi o kɛnɛ kɔni kan k'a yiru la k'a fɔ ko nin ko in kɔni bɛ bunakun kan bi nin ko in bɛ sira mun kan siga t'a la an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen na ko a bɛ kiiri bunakun kɛnɛ kan wa ko in bɛ to kiiri bunakun de bolo ko sabu kɛ mun ye an ka kiiri bon ka indépendance ko o b'u bolo wa mun ye diplomatie ye Abu Safina Jara o kɔni bɛ se ka kɛ nka mun ye o ko n'o bɛ kiiri bon bolo Abu Safina Jara ko an sen tɛna don o la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna la délégation belebele o kɔni bɔra ka taa mun ye ɲɔrɔ kɔnɔna la u ni serifikɛ Abu Safina Jara o serifikɛ bɛ se k'i da don a la tabarikala bɛɛ bɛ se ka na serifu k'a da don a la Alassane bɛ ko in
digi da ye dɛnɛ koyi Alassane mbe Alassane y'a digi ka se dɛnɛ de la nga desena di a bolo ma da kun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kan ko jamana ye u bɛɛ taara ka Ala ka ɲaga d'a ma tiɲɛ tɛ i bolo don o kuma a bɛ duwawu de kɛ hali bi Ala ka jisuma kɛ ko in fura Ami bidi kɛra ka fɔ ne bɛ n bolo don An ka taa. n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogo ko le soir de Bamako wula. i k'a dɔn k'a fɔ Mayimuna Dumbuya fa koli ale ka sɛbɛn don muso ka mayi i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ Nigérien i k'a dɔn k'a fɔ Nigéria i k'a dɔn k'a fɔ olu ye i k'a dɔn k'a fɔ décision dɔ ta Awɔ. n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye kunnafoni dɔ bɔ ka bin waati laban in na Kosɛbɛ. kunnafoni i k'a dɔn k'a fɔ o y'a sɔrɔ k'a fɔ maaw kɔni kun commencera min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni jatigidan caman de bɛ yen Awɔ. a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ nin bɔlɔlɔ ko tile in na Kosɛbɛ. kunnafoni kɔni a caman bɛ yen mɔgɔw kun y'a cɛri sanfɛ O kɛra. i k'a dɔn k'a fɔ nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni yɛrɛ a yɛrɛ la min ye a balamɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ ko kɔrɔfɔ min ni o bɔra i k'a dɔn k'a fɔ o ka minisiri da kɔnɔ Awɔ. minisiri min i k'a dɔn k'a fɔ ni o ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ ani musakako ma ministre de l'économie et des finances Kosɛbɛ. n'o ye Nigéria i k'a dɔn k'a fɔ Nigéria Niger. Niger ministre des affaires étrangères Niger. i k'a dɔn k'a fɔ ale ministre des affaires étrangères pardon ministre de l'économie et des finances voilà i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye kɔrɔfɔ ɲɛfɔ kɔrɔfɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ suspension ko in na min bɛ tali kɛ waati dɔ la kunnafoni cɛjugu kɔni kun yira la k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka premier ministre a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ 77e assemblée générale min ni k'a dɔn k'a fɔ a kɛra New York ni a ma mɛn kosɛbɛ Awɔ. i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ye kɔrɔfɔ minnu da haka ja kan i k'a dɔn k'a fɔ Niger jamanakuntigi ka ale sɛgɛrɛ Kosɛbɛ. i k'a dɔn k'a fɔ a kun yira la k'a fɔ o tile filanin kɔfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ pétrole la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ taji minnu ni olu bɛ bɔ Niger Taji. i k'a dɔn k'a fɔ ka na anw ka jamana kɔnɔ Awɔ. kun yira la k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko o pétrole ta siraw ko olu kɔni ko a tigɛra Ayi. nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre la a ye kɔrɔfɔ ɲɛnamaw fɔ Awɔ. k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ min ni o fɔlen filɛ nin ye i Kosɛbɛ. k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ u ye suspension kɛ O kɛra. nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA la MINUSMA kɔni ni a bɔra ale dɔrɔn na min bɛ tali kɛ taji minnu ni olu kun bɛ bɔ Nigéria jamana kɔnɔ Awɔ. a ka jan u tɛmɛ dɔ la bɛ tɛmɛ Niger dugu fɛ ka na Mali kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye a suspendu fɔlɔ U y'a jɔ fɔlɔ. k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya dɔw don bɛ dugu kɔnɔ U y'a gulon. o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye a gulon fɔlɔ nka i k'a dɔn k'a fɔ n'a bɔra MINUSMA la olu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA tajiw i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka na di MINUSMA baarakɛlaw ma minisiri kɔni a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la olu ye sɛbɛn dɔ bɔ sɛbɛn min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ k'a ɲini commerçants fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ni olu bɛ wele ko opérateur économique a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ ni k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ taji la taji i k'a dɔn k'a fɔ k'a san ka bɔ Nigéria Nigéria i k'a dɔn k'a fɔ u tɛmɛ dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ u na tɛmɛ olu ka dugu fɛ ni o ye Niger ye i k'a dɔn k'a fɔ min a nana ye k'a fɔ ko o baara min ni a daminɛna min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabini o décision tara ka commerçants bila o ko u baara kɛ don nataw la a yira k'a fɔ ko commerçants dɔw bɛ yen minnu ni k'a dɔn k'a fɔ u tilara ka taa sira wɛrɛ fɛ sira min ni o ni u ye bolodɔbila kɛ sɛbɛn min na i k'a dɔn k'a fɔ u tɛ kelen ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ commerçants dɔw bɛ yen olu kɔni tun bɛ taji k'a sama ka bɔ Nigéria i k'a dɔn k'a fɔ n'u sera Niger a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ se ka a don cogo dɔ la ye hali ka jan u b'a a feere o yɔrɔ la ka u contourner tuguni min bɛ tali kɛ Nigéria la ka taa produit ta tuguni ka na feere Niger o kuma i k'a dɔn k'a fɔ commerçants minnu ni olu fana bɛ Nigéria Niger disons ni k'a dɔn k'a fɔ ni olu ka baara fana ɲɛsinnen bɛ tajiko ma ninnu kɔni nana ye k'a fɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ tile filanin na a ka jan commerçants minnu bɛ yen ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni olu bɛ bɔ Mali kɔnɔ opérateur économique minnu bɛ tajiko kunna n'u bɛ ka pétrole k'a ta Nigéria i k'a dɔn k'a fɔ k'an ka dugu k'a cɛci a ye k'a dɔn k'a fɔ u tɛ ka Niger cɛci bilen dɛ u tɛ ka na Mali la wa u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka feerefɛn ninnu k'u feere Niger o kuma i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka jouer olu ka marché kan o kuma i k'a dɔn k'a fɔ k'a ɲini u ka gouvernement fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin loi in a ka se ka jɔ cogo min na sabula i k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Niger yɛrɛ feerekɛlaw la ninnu kɔni y'a ye k'a fɔ tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ baara min ni a bɛ ka kɛ nin waati na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali commerçants fɛ Mali opérateur économique fɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka jouer Niger ale pétrole ko kan o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ o cogo la maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ taa taji ta Nigéria ka Niger cɛci a bɛ o cogo la k'o kuma ko baara ko an k'a jɔ fɔlɔ Fatiba ka fɔ la minisiri k'a dɔn k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ olu ye nin décision ta yanni k'a dɔn k'a fɔ premier ministre ale ka kuma cɛ nka maa dɔw kɔni bɛ yen olu ye kɔrɔfɔ bila bɔlɔ
bololo ka safe ma jira ka fo mi me talge ka do ka fo premier ministre ayo korfo munu vo ni o fora New York ko kerengere ka do ka fo munu ni o fora Niger jamane kundigima ka do ka fo ko o keme sababu ye sababu mu ni Nigeria ka ni u dimina wasa ka do ka fo ka petrol sira ko o tige aw ni o je ma so ka do ka fo korfo lakika te oye lakika ko ni ye munye akora ko de fo sisa ti dore kalu halbi o ti dore oye ka fo commerçant munu ni u ta taji sa ka do ka fo Nigeria ka do ka fo opérateur munu mi ta opérateur pétrolier munu ni olu ka bara nyeshine me ka do ka fo pétrole koma nu bi ka do ka fo Niger chechi ka ta pétrole ta Nigeria ka do ka fo ka Niger chechi kana na malila olu ma boni pétrolier ka do ka fo Nigeria nu sira Niger u bisinga aferu koroi abana o mi ngo odo fana de ba afiri voilà mali de yɛrɛ de ala o kuma o de kɛra sababu ye Niger jago pétrole ko sira kan munu ɲɛsin bɛ pétrole ko fana ma ye olu bɛ ka bi olu ka dingɛ dangure la o ti ɲɛ dɛ ninnu ye kɔrɔfɔ kelen ye a ti ɲɛ tiɲɛ tɛ ayi a ti ɲɛ kuma ko olu ka dingɛ de dagirinna o kuma olu ka dingɛ dagirinna olu fana y'a f'u ka ɲɛmaaw ye k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ Mali commerçant pétrolier opérateur économique minnu ɲɛsinnen bɛ taji ko ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko an ka fu siri u ka baara in da la sabula i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka taji min ta Nigeria i k'a dɔn k'a fɔ u tɛ ka tɛmɛ n'a ye bilen dɛ o kuma u bɛ k'a feere an ka dugu kɔnɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko taji ko don taji yɛrɛ bɛ Nigeria ka ban taji bɛ Niger o kuma an tɛna sɔn fiyewu Niger taji ka Nigeria taji ka na ta ka na feere an fɛ Nigeria sugu tiɲɛ don o kuma o ma jɛn n'a ye sugu tiɲɛ don sugu tiɲɛ don abu a ti ɲɛ a ti ɲɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma amina rabi ala ka ɲɛ ka d'a ma o kuma min bɛ talikɛ fasiriba la i ka dɔn k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ ko taji min ni a bɛna di i ka dɔn k'a fɔ minisuma mɔɔw ma i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ bɔ Gawo Ansongo ka na Gawo i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Ansongo kaw la olu ko ko u ma jɛn ni nin kɔrɔfɔ ye sabula i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Mali opérateur pétrolier k'olu ti tɛmɛ ni taji ye i ka dɔn k'a fɔ Nigeria fɔ minisuma ta de bɛna tɛmɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ ko olu fana na sira da i ka dɔn k'a fɔ o mɔɔw ɲɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ pétrole kana taa di i ka dɔn k'a fɔ minisuma mɔɔw ma i ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ye o baaraw daminɛ kaban a ka ja i ka dɔn k'a fɔ don nataw la k'olu b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ taji min ni a bɛ taa di minisuma ma k'u ka a kɔn a banna ala ka ɲɛ ka d'a ma amina rabi i ka cɛ filo ye ale ye nin kɔrɔfɔ in fɔ kunun ɲɛmaa ye nin kɔrɔfɔ in fɔ kunun a ye min fɔ kunun o kelen de bi yan ma nin fɔ kunun i b'a dɔn fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ma nin fɔ kunun o ni fura kɛ ne m'o fɛ yen na ɲɛmaa ye nin fɔ o moi je passe sous le contrôle de mon chef i y'a fɔ ten m'a f'i ɲɛna n bɛna min f'i ye nin ye fɛn ye a bɛ ka mun fɔ ni sɛgɛn de bɛ na donc sisan ɲɛmaa ye min fɔ o kelen de don commerçants ka erreur de b'a kɔnɔ a y'a bu ni faamuya la koyi commerçant pétrolier la ni faamuya la koyi voilà mais k'a lier premier ministre ka kuma la o tɛ fankelen fɛ ce n'est pas ça ayi ni ka ministre yɛrɛ de kuma k'a ye nin ye n bɛna mun f'i ɲɛna fɛn fɛɛrɛ de ka dɔn i b'a dɔn fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛlen bɛ sen kan communication sira fɛ ko sabu mun ye kunnafoni an b'a fɔ n k'a man ɲi kunnafoni a man ɲi Abu Safinɛ Jara kunnafoni n'i y'ale bila ka taa a bɛ se ka taa bi min ye mɔgɔ miliyɔn kelen kulo kɔnɔ seconde kelen a banna donc kunnafoni man ɲi a man ɲi dɛ a man ɲi a man ɲi kunnafoni mɔgɔ dɔw de bilalen don nin ko nin na ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka transition k'a déstabiliser ka transition k'a nege bɔ malidenw na an ka se ka wuli transition in kama o bɛɛ lajɛlen de don an b'a fɔ ko transition in bɛ ka fɛn fɛn kɛ k'a bɛɛ ka ɲi dɛ a banna caman b'a la olu man ɲi awɔ hali o kunu kelen na kɛ e ma kunnafoni mɛn k'a fɔ ko ninnu fana y'u ka courant tigɛ tiɲɛ tɛ mais c'est pas vrai o ministre fana kuma na mais c'est pas lié à ça alors donc anw de bɛ dɔw de bɛ yen minnu bɛ ka jamana kɔnɔdenw ja bɛ se ka wuli cogo min na ka sin ka kow lié ɲɔgɔn na quoi k'a ma sɔrɔ c'est pas ça o tɛ kɛlɛ ye tiɲɛ diplomatique kɛlɛw don quoi voilà a bɛ kɛ ni diplomatie de ye kosɛbɛ n'Ala sɔnna i bɛ a tɛ kɛ tan dɛ la sirène Abu Safinɛ Jara n bɛ n bolo don n bɛ bɔ n'a ye mun ye Abdramane Dugure kɛ a kumara a ko k'an ka taa mun ye kiri bunakun kɛnɛ kan a ko Abu Safinɛ Jara nin ye kabako ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sigandali belebele 10 Abu Safinɛ Jara k'o kɛra an ka jamana kɔnɔ la yan n'a bɛ dunkojugu yurugu n'a b'o kofɔ Abu Safinɛ Jara ko nin dunkojugu 10 mun n'o kɛra an ka jamana kɔnɔ ko a ko k'a bɛ taabolo jumɛn de kan bi kiri bunakun o kɛnɛ kan mun ye fatirikɛ b'a ka fɔlɔ n'o bɛ Abdramane Dugure a ko k'a bɛ dɔɔni mun kama mun ye sɔrɔsiw kɔni u nana fanga ta maliden caman kɔni jigi dalen b'a kan k'a fɔ ko mun ye yurugu waati tɛmɛnw na maa minnu ye jamana in nafolo ni k'a ɲɛnɛmu a kɛgɛjigiba ninnu Abu siga t'a la ko a bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ bɛ taa bɛn ko 4 ni ɲɔgɔn cɛla la
o de kun kɔnɔna la ko hakilila jigin don i bɛ na ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na ko nin waati tɛmɛnenw na Abu Safinɛ Jara mun y'an ka jamana in kɔnɔna la ko mangeman ko a sɛbɛkɔrɔ kɛra wa dossier ta ɲɔgɔn na Abu Safinɛ Jara ko o bɛɛ lajɛlen bɛ procureur de a ka tabali sanfɛ bi nka an t'a dɔn k'a fɔ ko dossier in kɔni ko a bɛ taabolo jumɛn de kan malidenw bɛ fɛ ka kunnafoni caman k'o sɔrɔ dossier ninnu na n'a bɛ yuruguyurugu dossier dunkojugu bɔfile mun ye kigijugu ninnu Abu Safinɛ Jara ko dossier ko malidenw bɛ fɛ ka a kibaruya k'o dɔn Abdramane Dukure a yira k'a fɔ ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara mun ye yuruguyuruguba mun n'o kɛra malidenw tɛ ɲinɛ kɔ abada Abu Safinɛ Jara ko an ka don mun ye INPS o kɔnɔna la Institut National de Prévoyance Sociale Abu Safinɛ Jara bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye yuruguyurugu a kasa wulila ye kosɛbɛ wa mun ye dunkojugu ko a sɛbɛkɔrɔ kɛra ye wa an bɛ don min na ko bi a bɛ hali INPS baarakɛla dɔw bɛ yen minnu sen bɛ yuruguyurugu na hali u ti ka jɔrɔ wa u bɛ ka munumunu jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ taa ti bɔ sisi tɛ minɛ Abu Safinɛ Jara wa n'i ye INPS affaire in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye miliyari caman di Abu Safinɛ Jara ko o de taara a da fɛ o de tunnen don mun ye INPS o kɔnɔ la Abu n'o fana bɔra yen an kana 2015 kɔnɔ la engrais feerela tɛ engrais feerela tɛ an ka taa kɛ awɔ an ka taa Abu mun ye engrais feerela tɛ Abu Safinɛ Jara nin ye dossier mun ni malidenw tɛ ɲinɛ kɔ abada san 2015 o kɔnɔ la u y'an ɲagami yan ka taa mun ye engrais kɔrɔ k'o san ka na di anw ma Abu Safinɛ Jara o dossier fana dalen bɛ bi mun ye maa mun n'o b'o ko ju la Abu Safinɛ Jara ale fana bɛ k'a ka munumunu bɛɛ lajɛlen ka jamana kɔnɔ taa ti bɔ sisi tɛ minɛ Abu n'o fana bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka taa mun ye office du Niger o kɔnɔ la n'an donna yen Abu Safinɛ Jara ko i bɛ na ye k'a fɔ k'o ye scandale ba sabanan ye office du Niger kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko sugubulon dɔ dida ye gré à gré Abu Safinɛ Jara mun ye IBK a ka ministre dɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa mun ne a BRPM kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko yuruguyurugu fana ko o kɛra ye koyi wa o dossier belebele ko o fana dalen bɛ yen Abu Safinɛ Jara n'o bɔra yen a fɔ naani na ye fɛn jumɛn ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye anw ɲagamina jamana in kɔnɔ la yan IBK tile waati mun ye pankuru dɔw taara san Abu Safinɛ Jara hali an ka jalatigiba dɔw bɛ yen olu sen yira nin pankuru ko in na yuruguyurugu dunkojugu siga t'a la ko o kɛra a la waati mun na mun ye an ka lakanabaaw kɛlen bɛ k'u disi la jugu disi la Abu Safinɛ Jara lakanabaaw bɛ ka sa o waati kelen ni aw bɛ bila ka taa maramafɛn san ka na di lakanabaaw ma a b'o nafolo k'o ɲɛnɛmu Abu Safinɛ Jara k'o ye fɛn ye o dossier fana ko a dalen bɛ nin waati in na mun ye justice o bunakun kɛnɛ kan a k'u taara maramafɛn dɔw san Abu Safinɛ Jara u taara pankuru dɔw san pankuru san dɔw fo ka n'a bila bi la pankuru ma se ka wuli Abu Safinɛ Jara wa mun ye kɔrɔlen caman u y'o pɛntiri k'o kɛ kura ye anw bolo anw ka jamana in kɔnɔna la yan wa mun ye armée disiba dɔw b'a la Abu Safinɛ Jara a ko k'an ka taa mun ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la ye Gabriel Touré Abu Safinɛ Jara ko mun ye dunkojuguba dɔ fana k'o kɛra Gabriel Touré kɔnɔna la o sabu kɛ a kun fɔra waati tɛmɛnenw na ko Gabriel Touré ka nin kura k'o di a ma baara kura kun kan ka boloda Abu Safinɛ Jara o ko in taara ka kalifa maa minnu fana la olu fana y'o kɛ c'est tout c'est fini Abu Safinɛ Jara a ko a wɔɔrɔnan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ministère des finances Abu Safinɛ Jara ko miliyari 3 mun ye IBK ka tile waati miliyari 3 a tununa kɔnɔ de y'a ta wa jinɛ de y'a ta wa mɛlɛkɛw de taara n'a ye wa wawulaw de taara n'a ye wa Abu Safinɛ Jara maa ma kɛ ala ye k'o dɔn o dossier ko a dalen bɛ yen n'o fana bɔra yen Abu certaine position i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye projet Sunjata Abu Safinɛ Jara ko yuruguyurugu kasa juguba o fana bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko bɛ nin projet Sunjata in nɔfɛ projet Sunjata n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ nin ye maliden dɔ ye kɛyɛrɛye dɔ don Abu Safinɛ Jara ko a kun bɛna nin kura k'o di jamana ma mun ye kuranko yɛrɛ taabolo fɛ Abu Safinɛ Jara a kun bɛna nafolo mun ni k'o la taa da fɛ a bɛ ti jɔ CFA miliyari 50 o ɲɔgɔnna la nka Abu Safinɛ Jara o ko in dossier in fɛ yuruguyurugu dunkojugu dɔw fana ye o kɛ c'est tout c'est fini Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ k'ale bi dossier bɛ yen koyi mun ye seegina k'an ka taa Kaye n'an donna Kaye kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko hali Kaye disiba dɔw kɔni ko o minɛna o sabu kɛ mun ye Kaye cakɛla conseil régional de Kaye Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko o dossier in fana miliyari caman di Abu Safinɛ Jara ko o dunna o yɔrɔ in na Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye miliyari 740 Abu Safinɛ Jara o tunna anw ka jamana in kɔnɔna la yan a kɛra sababu ye maa minnu tun bɛ dɛmɛ ta ni ka anw sɛgɛrɛ dɛmɛ ta ni ka anw sɛgɛrɛ musaka kɔfɛ olu sɛbɛkɔrɔ dimina olu kɔni tɛ se ka kɛ abada miliyari 741 Abu Safinɛ Jara o ka tunu Abu Safinɛ Jara olu ye kɔsegin k'o boloda wa u y'a jira k'a fɔ k'u tɛ se ka dɛmɛ ta ni bilen ka jamana in k'o sɛgɛrɛ en tant que nin ko in ko o ma ɲɛɲini Abu dun nin kɛra jamana in kɔnɔ a ko ni donna mun ye vérificateur général a kɛra
rapport mun n'a y'o bɔ ko bi tabali sanfɛ 2018 o kɔnɔna la a ko ko mun ye sɛgɛsɛgɛli ta ɲɔgɔnna o kɛra nka o sɛgɛsɛgɛli ta na mun ye dossier 7 k'o bɛ kiiri tabali sanfɛ nin waati in na o dossier la Abu Safinɛ Jara mun ye an ka lasigiden minnu bɛ nin waati in na an ka lasigiso mun bɛ mun ye Wagadugu kɔfɛ Abu Safinɛ Jara dunni kɛra yen koyi miliyari 1 miliyɔn 800 ani kɔ o tununnen don maa t'o ta yɔrɔ dɔn Abu n'o bɔra yen ko min ye Mali ka lasigiso mun n'o bɛ Abijankaw fɛ Abu Safinɛ Jara bɛ na ye k'a fɔ ko maja mun fana n'o yera ye miliyɔn 100 ani 166 a n'a kunkan fɛ Abu n'o fana bɔra yen an ka taa Madridikaw fɛ yen Espagne o kɔnɔna tɛ wa i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Mali ka lasigiso mun fana bɛ yen Abu Safinɛ Jara a nana ye k'a fɔ ko mun ye miliyɔn 51 o ŋɛnɛmuna ye maa t'o ta yɔrɔ dɔn n'o fana bɔra yen Douala ambassadeur ninnu kɔnɔ dunni bɛ kɛ yen koyi Douala Abu Safinɛ Jara ko n'an donna yen miliyɔn 137 ani kɔ o ŋɛnɛmuna ye Abu Safinɛ Jara n'an bɔra yen ko an ka taa Rome o tɛ Italie ko fɔ wa i bɛ na ye k'a fɔ ko dunni mun fana n'o kɛra yen o bɛ t'i jɔ miliyɔn 77 ani miliyɔn 400 a n'a kunkan fɛn Abu Safinɛ Jara a ye Rome ta miliyɔn 200 ani 84 miliyɔn 200 Rome ambassade kɔnɔ ayiwa Abu n'o fana bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye direction nationale de la santé o tɛ kɛnɛya bunakun yɛrɛ kɛnɛ fɔ wa Abu Safinɛ Jara miliyɔn 77 ani miliyɔn 400 Abu Safinɛ Jara ko a fɔra k'o donna taji la maa t'a dɔn o donna taji o taji la o ko fana k'o dalen bɛ tabali sanfɛ n'o fana bɔra yen pharmacie populaire du Mali Abu Safinɛ Jara o tɛ mun ye fura dilan yɔrɔ o t'o kɔfɛ wa miliyɔn 24 Abu Safinɛ Jara o ɲaaminen do ye aéroport international Modibo Keita miliyari 2 Abu Safinɛ Jara o ɲaaminen do ye Abu Safinɛ Jara nin bɛɛ lajɛlen ye dossier minnu n'a bɛ kiiri bunakun kɛnɛ kan bi wa malidenw bɛ fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nafolo k'a taara dɔ jumɛn a ɲɛ ka dɔn joona nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ la sira ni ale kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na n'an bɔra sugu kɔnɔ an segin kura ye ka na kumaso kɔnɔ arajo ye Nura FM ye mun ye wele sira o ye 76 33 43 03 i bolo gosi an ka taa bɛɛ n'i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don ne bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant ka kɛ ni u ka bi bɔli ye Musa Bilali Sidibe ale ka sɛbɛn don i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi ni o ye colonel Asimi Goyita ye a y'i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛ sɛbɛnna sɛbɛn min ni a bɛ wele ko décret min k'a dɔn k'a fɔ ni a ye a tɛgɛnɔbila kɛ tarata tɛmɛnen n'o bɛnna septembre kalo tile 27 ma k'a dɔn k'a fɔ décret in bɛ tali kɛ fɛn min na o ti dɔwɛrɛ ye maa minnu ni olu kun sugandira ka sigi k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛna révision constitutionnelle kɛ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ rédaction n'o ye k'a dɔn k'a fɔ constitution kura min ni o kan ka bila jamana a taabolo sira minnu kan ka daminɛ kura ye k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele ko rédaction de la constitution baara min k'a dɔn k'a fɔ ni a kun daminɛna waati min ni o kun suma mɛ ka d'u ma i k'a dɔn k'a fɔ ko waati in kɔni ko a nana koro ma i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi ni o ye Asimi Goyita Aso ye k'a dɔn k'a fɔ a ye kalo kelen baɲanko ta k'a dɔn k'a fɔ ka fara baara in kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ baara in bɛɛ lajɛlen ka se ka kuncɛ ka bɛn ni k'a dɔn k'a fɔ octobre kalo tile 31 parce que i b'a k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Musa Bilali Sisoko ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ nin cakɛda in na ko a sigira sen kan kabini juillet kalo ale tile 12 san 2022 na commission dɔ taara ka sigi minnu ni olu ka baara bɛna ɲɛsin rédaction de la constitution ma nouvelle constitution i k'a dɔn k'a fɔ jamana a sariya kisɛ kuraw bɛna sigi cogo minnu na k'a dɔn k'a fɔ senkuraw i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni refondation ko ye k'a dɔn k'a fɔ kalo 2 de kun taara ka di u ma u ka se ka baara in u k'a kɛ min bɛ tali kɛ commission in na a ɲɛma o ye Fuseni Samake k'a dɔn k'a fɔ ani a ka jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara in kɔnɔ a bɛ kalo 2 bɔ k'a kɔni yira k'a fɔ ko baara in k'a dɔn k'a fɔ hali ni baara gɛlɛn tɛ ka se o dɔ ma wa maa bɛ se k'a fɔ ko baara gɛlɛn fana don ko ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ ka anw ka réalité ka u ta k'olu sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka tabiyaw ni an ka danbew la min ni a bɛ wele ko dignité n'o ye jamana yɛrɛ an ka tabiyaw ye hali ka jɛ ka se an ka danbew ma n'a fɔra ko k'o don baara in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ fɛn don ko a tɛ se ka galaba kɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ waati min ni a sumana ka di waati sumanen kɔni ale jɔyara kuma i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi a m'a bila dagurinda la sabula i k'a dɔn k'a fɔ kalo kelen baɲanko a ye o ta ka di Fuseni ani a ka cɛdenw ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ u ka se ka baara ɲuman kɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ nin baara min ni a kɛlen daminɛnen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna kuncɛ kalo kelen baɲanko kɔnɔ a ka jan walasa i k'a dɔn k'a fɔ fɛn ka bɔ fɛn min ni a bɛ kɛ fɛn nafama ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ nimisa tɛ sɔrɔ a la cogo min na
parce que baka fala ni o ye Musa Bilali Sissoco a ko i ka dɔn k'a fɔ n'i ye constitution ko in ta k'a lajɛ kabini san 1992 waati la i ka dɔn k'a fɔ jamana kuntigi fɛn o fɛn ni olu tɛmɛna anw ka jamana in kɔnɔ a ka jan caman de bɛ yen minnu ni olu y'a ɲini k'a fɔ ko u bɛna sarakisɛ in ka a yɛlɛma waati min na i ka dɔn k'a fɔ an bɛ sarakisɛ min kɔnɔ k'a baara sisan o ti dɔ o ye i ka dɔn k'a fɔ faransilakaw ka sarakisɛ talen dɔ ye min ni ka dɔn k'a fɔ constitution de 92 baara min ni a bɛ ka kɛ o kɔnɔ a yirala k'a fɔ majɛ caman bɛ a la ka kɛ ni ka dɔn k'a fɔ waati yɛrɛ a tɔgɔ ye kuma a ka kan i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ constitution a bɛ se ka kura cogo min na ka kɛ ni ka dɔn k'a fɔ anw ka tabiyaw ye o sababu la i ka dɔn k'a fɔ n'i ye constitution in baara ta k'a lajɛ Seni Samake ani a ka jɛw maa caman de bɛ yen société civile diinɛ ɲɛmɔgɔw i ka dɔn k'a fɔ ka se maa kalannen caman ma olu caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ tɛmɛ ma kɛ kusi si la min ni a ka jɔ kuma bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ walasa i ka dɔn k'a fɔ a ka kɛ fɛn ye fɛn min ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ min na o baaraw de bɛ sen kuma waati kɔni dɔ sumana ka di u ma walasa kalo kelen kɔnɔ u ka se ka baara in kɛ ni constitution ni o baaraw kɛra mun bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ référendum na ka taa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ élection na i ka dɔn k'a fɔ élection présidentielle député sigi ka taa se maire kalafiliw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna boloda i ka dɔn k'a fɔ hakaja i ka dɔn k'a fɔ ni constitution o baaraw kɛra cogo min na Fasiri filɛ an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Musa Bilali Sidibe ale ka sɛbɛn Musa Bilali Sidibe indépendant an b'a fɔ Abu Safinɛ Jara soit de Bamako ne b'ale sama ka gɛrɛnna kɔnɔni ɲɛgɛbɛ kojugu Abu Safinɛ Jara a b'a fan ci ta Abu Safinɛ Jara mun ye Laaya Jara Jarakɛ a kumara Abu Safinɛ Jara a ko nkalon wa tiɲɛ a ko mun ye Musa mara na a ko fɔra parti mun n'o bɛ sen ka n'an ka ma ko parti yɛlɛma ko président d'honneur o tɛ wa Abu Safinɛ Jara ko nin ko in kɔni ko a kɛra maloya ye a bolo koyi a yɛrɛ ka sigida la n'o bɛ commune 4 nan ko fɔ i bɛna ye k'a fɔ ko misiri dɔ kɔni k'u ye maloya ta ni ka Musa mara ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i hakili b'a la Musa mara a ye hakililata laban mun sɛlɛ nin waati laban in na ka ɲɛsin an ka jamana premier ministre par intérim n'o bɛ colonel Abdulaye Mayiga ale ye kɔrɔfɔ mun ni k'o sɛlɛ Nations Unies kɛnɛ kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Musa mara a ye kɔrɔfɔ mun na a ma taa ni alisilamɛ ninnu kɔni jimi sira fɛ Patrick Baka fɔlɔ n'o bɛ Laaya Jara ko a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ ne président d'honneur du parti yɛlɛma Abu Safinɛ Jara a ko in ko a kɛra maloya kulusiba ye a yɛrɛ ka sigida la o sabu kɛ mun ye Musa mara mirina ni hakilinata mun b'a la a bɛ fɛ ka kɛ jamana in ɲɛmarabaga ye nka i bɛna ye k'a fɔ Abu Safinɛ Jara nin baara mun n'a taara k'a sɛgɛrɛ a ka sigida la ko Abu Safinɛ Jara ko a kɛra maloyaba ye Patrick Baka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ dɔ a kun tɛmɛnen na i bɛna ye k'a fɔ ko an ka jamana premier ministre par intérim n'o de bɛ colonel Abdulaye Mayiga n'o ba a ko fɔ Abu a ye kɔrɔfɔ mun ni k'a sɛlɛ Nations Unies kɛnɛ kan i bɛna ye k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ ye u ni an ka premier ministre hakilinata in ma taa fan kelen o fɛ hali mun ye ka taa se diɲɛma ma maa caman ye dɔw y'a yira k'a fɔ ko mun ye premier ministre ko a ka nin kɔrɔfɔ in kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ fariyara Abu Safinɛ Jara o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Musa mara ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun y'an ka jamana premier ministre par intérim n'o bɛ colonel Abdulaye Mayiga ko fɔ a ye kɔrɔfɔ mun ni k'a sɛlɛ Nations Unies kɛnɛ kan ka ɲɛsin mun ye an ka partenaire ma n'o bɛ an dɛmɛlikɛla jɛkulu ko fɔ fo ka taa bila mun ye an kɛrɛfɛ jamanaw la ko kɔrɔfɔ mun na a fariyala kɔrɔfɔ don ni kɛlɛtigɛ kuma don Abu Safinɛ Jara ko jamana in bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi ko an ka fɛɛrɛ ni dabali de kɛ an n'an sigiɲɔgɔnw bɛ se ka bɛn cogo min na Musa mara y'a yira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ in kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ fariyara wa kɔrɔfɔ don Abu Safinɛ Jara ko fundinima kɔrɔfɔw don wa kɔrɔfɔ don Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko balawu kɔrɔfɔw don Abu Safinɛ Jara nin kɔrɔfɔ mun na a bɔra Musa mara da kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko o de kɛra kabako ye koyi mun ye i bɛna ye k'a fɔ ko Musa mara communiqué o kɔnɔna la ko kibaruyaw sɔrɔla k'a fɔ ko mun ye misiri dɔ kɔni bɛ yen Abu Safinɛ Jara n'a ma ye k'a fɔ ko nin kɔrɔfɔ in ko a bɔra Musa mara da kɔnɔ ka ɲɛsin mun ye an ka jamana marabagaw ma nin kɔrɔfɔ mun di premier ministre par intérim a taara sɛlɛ Nations Unies kɛnɛ kan ko maliden fantan naani bɛɛ lajɛlen hakilinata o don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko hakilinata t'o ye Abu Safinɛ Jara bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ o tuma a ma seli bilen yan a taara seli min kama a m'o kɛ yan Allahu akbar a kɔni a kuma kibaru fili kama dɛ n b'a dɔn ni cɛ kɔni taara seli kama Abu tilalen kɔrɔ kɔ min kan ka fɔ a ye o bɛ fɔ i bɛna ye k'a fɔ ko Musa mara a ye nin position mun kɔni ta i bɛna ye k'a fɔ ko a kɔni ma bɛn ninnu ma cogo si la o de hukumu kɔnɔ la u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ Musa mara ka maloya kɔni ta k'a sɛgɛrɛ misiri o kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara Patrick Baka fɔ la a ko hakilila jiginna i bɛna ye k'a fɔ ko nin maloya kelen ko a delila ka ta ka Musa mara ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara k'o sabu kɛ mun ye waati tɛmɛnenw fana la min ye nin transition in ko a ye kɔrɔfɔ fana k'o sɛlɛ ka ɲɛsin mun ye transition maa ninnu ma a kɛra sababu ye ni ka maaw k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ min ye Musa mara
kɔrɔ nka an bɛ don min na komi bi Musa Mara kɔni bɛ don min na a yɛrɛ bɛ sigida min na n'o bɛ communication ko fɔ Abu Safinɛ Jara alisilamɛ dɔw kɔni ye maloya ta k'a sɛgɛrɛ misiri kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye Laya Jara i bonya o b'a la an ka taa wa an ka taa Abu n bɛ n bolo gosi ka don ni ye n bolo gosi ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye u ko min ma ko la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan fasirikɛba o de tɔgɔ ye mun ye ATD Abu Safinɛ Jara a kumara dɛ a y'a jira k'a fɔ ko an ka taa mun ye an ka soma pep n'an taara soma pep kɔnɔ la mun ye cɛ kumaba mun bɛ an bɛ don min na komi bi n'o de ye Bakari Kulubali Abu Safinɛ Jara Bakari Kulubali ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ danaya mun n'o tara ka da nin cɛba in kan Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko danaya in ko a jigi ko a fara Abu Safinɛ Jara mun ye bolokuru i mana nisɔndiya togo o togo n'i y'a gosi jugunin kun o jaabi bɛ togo min na o b'i yɛrɛ bolo wa mun ye bolodon kɔni a tɛ gulɔ min nka gulɔ min yɔrɔ kɔni ko o b'a jira Abu Safinɛ Jara mun ye Bakari Kulubali n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye soma pepu na a ko fɔra a b'an ka jibonba in a b'o o kofɔ ale de bɛ discernement k'a sɛlɛ mun ye jamana kɔnɔdenw ma nin cakɛyɔrɔ in ko a kalifalen don ni cɛba in na dɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Bakari Kulubali maa dɔ mun ye hakilinataw b'a la miirinata caman ko o b'a la walasa mun ye ji ko an ka jamana kɔnɔ la ji ko sanuman bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ la cogo min na a ko n'i ye nin cɛba in jateminɛ k'a lajɛ n y'o bɛɛ Bakari Kulubali ko fɔ Abu ni hakili b'a la mun ye projet mun sigira sen kan n'an k'a ma ko projet Kawala Abu Safinɛ Jara ko o coordinateur ko tun ye nin cɛba in ye a ye baaraba mun kɛ walasa yiriwa ni ɲɛtaw bɛ se ka na o ko la Abu Safinɛ Jara ko o kɛra sababu ye mun ye soma pepu n'o bɛ Mali yɛrɛ jibonba o ɲɛmaya ko fɔ o DCA taara ka nin cɛba in ma Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko nin cɛba in n'a bɛ Bakari Kulubali n'a bɛ ale ko fɔ a ye Abu Safinɛ Jara ko soma pepu SA o ɲɛmaya taara ka di a ma a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri ko o kɛ mun ye sigida 92 ɲɔgɔnna Abu Safinɛ Jara olu jiko k'u sigira sen kan n'o fana bɔra an b'a fɔ min ma ko réseau de canalisation Abu mun ye 1208 mun ye borne fontaine o sigira sen kan o fana mana bɔ yen jigujɛ ko 20 ta i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ji sanuman a litiri 1,320,000 mun ye Bakari Kulubali a ka cakɛda n'o bɔ soma pepu ko fɔ Abu Safinɛ Jara u b'o de sɛlɛ u ko jigi kun dalen bɛ Bakari Kulubali kan ko a tɛ se ka ko kɛ an bɛ don min na ko bi ko dankɔrɔba in ko a tɛmɛna o bɛɛ lajɛlen na o de kumu kɔnɔ la ko nin cakɛda in kɔni ko a taara ka kalifa mun ye Bakari Kulubali ma n'o bɛ soma pepu ko fɔ ɲima Abu Safinɛ Jara maa mun bɛ se baara mun na o ka di o tigi ma n'o kɛra jamana in bɛ yiriwa kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ko waati sera Ala ka ɲaga d'a ma ko waati sera Bakari Kulubali an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Abu ko waati sera kosɛbɛ an ka taa sisan ko waati sera an tɛ bi taa kura an ka bila yan ou bien bɛ dɔɔnin fɔ nin na de a kaɲi a sera ayiwa Abu an bɛ bi taa kuru ka da yan o tɛ n'o tɛ mun ye fasiri fitinin dɔ tun bɛ yan sirani n'an ka kuru yan tan dɔɔnin bɛ yen tan dɔɔnin miniti 2 b'i bolo o kuru miniti 2 de b'i bolo ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ la sirène an bɛ don ale kɔnɔ teliya la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bakari Kulubali n'i y'ale bila Bakari Dumbia dɔ fana bɛ yan Bakari Dumbia min ni a bɛ ministère de l'emploi baarako ale kunna ko i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ anw ka Mali jamana in bilama baarako a gɛlɛyalen bɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye jamana in yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko denmisɛnninw de ka ca ka tɛmɛ maakɔrɔbaw kan denmisɛn caman de bɛ yen i k'a sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ tila baaraw la u bɛ tila kalanw na baara tɛ sɔrɔ kɛ k'a dɔn k'a fɔ cakow la o ye baaraw ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka gɛlɛn kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ minisiriso min ni o ka baara ɲɛsinnen bɛ walasa ka baara k'a ɲɛsin ka di denmisɛnw ma i k'a dɔn k'a fɔ a minisiriso u bɛ mini k'a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaa minnu bɛ yen ni olu talen bɛ ka bila cakɛda la cakɛda min ni u bɛ wele ko APEJ ani k'a dɔn k'a fɔ FASPA k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye cakɛyɔrɔ minnu ni u kan ka baaraw k'a ɲini ka fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ baara denmisɛnw o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a ko n'i ye anw ka cakɛda min bɛ yen min ni o ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛkɛ ko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o ye agriculture domaine ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko denmisɛn caman de bɛ yen minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ kalan kɛ o siraw kan k'a b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ ni u tilara i k'a dɔn k'a fɔ ko baara ko o tɛ sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda min bɛ yen ni u bɛ wele ko APEJ i k'a dɔn k'a fɔ n'i taara o cakɛyɔrɔ la bi k'i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ APEJ kɛmɛ cakɛyɔrɔ ye cakɛyɔrɔ min ni a kɛmɛ
wari dun yɔrɔ ye nka min ye ka baara kɔni k'a ta ka di denmisɛnw ma bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ ko o tɛ nin jakɛ yɔrɔ in na bilen maa min fana bɛ wele ko FAPA i ka dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye jakɛyɔrɔ ye jakɛyɔrɔ min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ta ka lajɛ min bɛ wele ko budgétivore o ye i ka dɔn k'a fɔ u bɛ baarakɛdaw don minnu u bɛ dépense kɛ kosɛbɛ ko n'i y'a ta ka lajɛ min bɛ tali kɛ jamanikuntigi kɔrɔ la ATT Amadu Tumani Ture i ka dɔn k'a fɔ ale nana ni nin hakilina ye ka nin cakɛda ninnu bila sen kan walasa i ka dɔn k'a fɔ denmisɛn minnu bɛ yen ni u tilara kalan na a ka ja i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni a ka d'u ye u ka taa office du Niger kɔnɔ a ka ja ka taa sɛnɛkɛkow ka taa olu ɲɛɲini a ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na o denmisɛn caman de bɛ yen minnu ni olu bɛ yaala la kosɛbɛ maa i ka dɔn k'a fɔ ko ɲininkali de bɛ kɛ yali i ka dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ l'emploi et de la fonction publique ma ko jɔyɔrɔ jumɛn bɛ ninnu na nin cakɛyɔrɔ in na maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni u bɛ APJ directeur la bi i ka dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔ jumɛn bɛ u la ka taa se i ka dɔn k'a fɔ FAPA a ɲɛmaaya ma maa i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ko jɔyɔrɔ foyi tɛ ninnu na sabula i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ denmisɛnw ka baarako la ko a sɛbɛ gwɛlɛyalen bɛ an ye nin bɔ sirɛni kɔnɔ Abdramani Dugure ale ka sɛbɛn ne yɛrɛ tun tɛ Bakari Dunbiya dɔn arabu ne tun t'a dɔn ko nin bɛ gouvernement kɔnɔ a ma baara kɛ o a ma lakodɔn ne yɛrɛ tɛ nin dɔn yɛrɛ waati sera a ma lakodɔn abu an bɛ bi taa an b'a kuru an b'a da yan an bɛ kanubaga ni dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo jamana kɔnɔ ni ka taa bila mun ye jamana kɔkanna la Mamadu tun bɛ ko dɔ sɔgɔlen bɛ an na an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na kumaso kun kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ k'a ma ko Gafujɛman ka Madu mun ye Gawusu Keyita an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ Ina Arama fo ka taa bila mun ye Ami Mariko an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛ kɛrɛfɛ o kun kalifalen don mun ye Baba Adama Ture mɔdenkɛ na dɔ bɛ Yusu Sugu ko fɔ